assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baden tebe Cherifla lajabaw kishi ala tado hina ala tado barka ala tado ala ka dine na ukelengele na belaje. Jamiyatu ansar den munun be Yanfolila olu ye wele bla u karamugo ma Seid Cherif Madani HAIDARA akena asenjowula. Ala sona ka ulatige ka be jue kalot le muga ani saba ma samba fla ani tan woro layidu yin atimena. Kumbenu banen kofe Cherif Madani HAIDARA shufela la na wajulu kene belebele wajulu min konna na ay wala wala ka ani la ya yerela ina seli radi amma feni ndwana na kumi kama ni fla ko bela jula wala wala ani min soroi Cherif Madani HAIDARA kan la seli la wasulu fa bala Yanfolila anaje ngani na dafa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ولا أسلموا أنسكر هرلا على كامل هرلا على كان سقود أما على كان لبانيا Suina Subado Suina Ambi le 23 7e mois 2016 Ambi Yanfolila yabi ni alaka dien Ambi folo ka anga foli nyesi anga fama bonda mgoma ka anga foli nyesi anga imamu ma ka anga foli nyesi anga dugutigi ma nambora anga foli nyesi nembi Yanfolila ka bema a korona tlebi a bani na baba anga foli be abe an bi foli ɲɛsin wasolon bɛɛ ma a balimakɛ a n'a ka garibukɛni o de b'aw ka kɛnɛ ka su in na n'o ye Cherif Madani HAIDARA ye an y'a kanu siɲɛ caman an balimaw fana y'a kanu siɲɛ caman pour que garibukɛni sen kana jɔ u fɛ yan ani wasolongaw bi baara la diinɛ baara la ni min y'a jɛ san 30 la o tɛ bɛrɛ ye ani cɛ sɛbɛ-sɛbɛw ani muso sɛbɛ-sɛbɛw minnu y'u yɛrɛ di Ala ma u gundo la n'u bangena anu bi ɲɔgɔn bolo o san ka jan nka ko a bɛɛ bɛ Ala de bolo ni min waati ma se o ti kɛ Ala y'a latigɛ an ka don an balimaw fɛ yan wasolon kɔnɔ ka bɛn nin sibiri in de ma an ka foli a b'aw bɛɛ ye a sara bɛ Ala bolo ni maa min ye HAIDARA kanu i b'o kanu Ala yɛrɛ de kama n'o tɛ an ti foyi ye i bɛ se k'a kanu min kama Ala kɔ su in na
wajuli tɛ an bolo yan an nana de an ni an balimaw ka ɲɔgɔn ye an ɲɛ ka da ɲɔgɔn kan an ka jɛ ka sigi kɛnɛ kelen kan an filɛ o sigi de la n'o tɛ ni wajuli don o caman bɛ wasolonkaw bolo u y'o lamɛn ka kɔrɔ o b'u bolo hali bi u tulo b'an gana nka ni si tɔnin bɛ yen an yɛrɛ ka taama ka bɔ ɲɔgɔn na u y'o min kanu ni an yɛrɛ y'o de kanu ala sɔnna k'o latigɛ an ye su in na mana an bɛ barikada kɛnɛ de kan ani foli kɛnɛ ani dugawu kɛnɛ an balimaw ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ diinɛ min na n'a tɔgɔ ye silamɛya n y'a fɔ aw ye silamɛya man ca silamɛya man ca u y'a caya n'u yɛrɛ hakililaw de ye fo mɔgɔ t'a dɔn i bɛ taa mini bilen aha n'i ye dɔ sɔrɔ o b'a fɔ anw ka taasira ye nin ye n'i ye dɔ wɛrɛ sɔrɔ o b'a fɔ anw ka seko ka sira ye nin ye n'i ye dɔ wɛrɛ sɔrɔ o b'a fɔ anw ka karamɔgɔba ka sira ye nin ye nka bɛɛ de bɛ ka sira dɔ yira mɛ ala ka sira yɛrɛ ye jumɛn ye kuma bi yan de ye kumana ala ka sira bɛrɛ tɛ sabu ala bɛ adamaden dɔn n'a ye caman ɲini an fɛ an tɛ se kumana a ye fitinin de ɲini an fɛ min b'an tɔgɔ da ko silamɛ an bɛ diɲɛ sɔrɔ ka lahara sɔrɔ kalanko tɛ dɛ n ye san 100 kɛ Maga n ye kuranɛ durusi kuma t'o ye ayi silamɛya a nana sɔrɔ diinɛ dɔw kun tɛmɛn'a ɲɛ anw ka kira n'o ye silamɛw ka kira ye ale de ye kira laban ye kira wɛrɛ t'i ci ale kɔ tun nabi ɲuman wɛrɛ tɛna ale kɔ tun ko bɛɛ danna Muhamadu Mustafa la alayhi salatu wassalam o tuma na sisan an b'a dɔn n'a danna ale la ja tɔw tɛmɛn'a ɲɛ o tuma na minnu tɛmɛna alakira ɲɛ sallallahu alaihi wasallam n tɛna f'i ye ko seku ko ta bilen yahudiyaw de y'u labɛn n y'a fɔ ye siɲɛ caman k'a fɔ u bɛ taa alakira lebu cogo ɲini k'a tɔgɔ tiɲɛ ka mɔgɔw tigɛ a la u y'u labɛn ka taa yahudiya karamɔgɔba ninnu u selen kira ma kisi nɛɛma b'a ma a b'a ka jama na u nana sigi k'a ɲininka ko e ko ala y'i ci wa kira ko sallallahu alaihi wasallam a ko ɔhɔ ala y'i ci yahudiyaw ko a ma ala y'i ci ni mun ye n ye nin fɔ ye siɲɛ caman ala y'i ci ni mun ye mɔgɔw ɲɛna a bɛna fɔ ko seli walima sun walima hiji walima jaga la n'a kungo cira ni seli ye kira nana seli sɔrɔ ye o kira minnu tɛmɛn'a ɲɛ seli tun b'u bolo hali n'a kɛcogo tɛ kelen ye sun tun b'u bolo hali n'a kɛcogo tɛ kelen ye mandenw minnu tɛmɛna ka kɔn alakira ɲɛ ni alakira nana olu kɔfɛ sallallahu alaihi wasallam o kira ninnu sun tun b'u bolo o bɛ su n'i ye kuranɛ lajɛ kuranɛ b'o f'i ye tuma min na ala ko ya ayyuhal lezina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal lezina min qablikum la'allakum tattaqun a ko aw mɔgɔ minnu ko alimaniyalen don ko a dalen bɛ ala la ne ala ye sun wajibiya aw muminun kan i n'a fɔ n y'a wajibiya mandon tɛmɛnenw kan cogo min na o tuma na o kɔrɔ ye silamɛya nana sɔrɔ diinɛ minnu tɛmɛna sun tun b'u bolo n bɛ fɛ a ka kuma ninnu faamu a t'i janya nka n'a y'a faamu kuma yɛrɛ fɔbaa ti mɛn nka kuma bi mɛn
a y'a janto kuma ninnu na dɛ u ye ko in yɛlɛmɛ kojugu hali an ti ta fan dɔ an na bilen mais alakira y'a fɔ dɛ sallallahu alaihi wasallam kira ko a ka sahabaw ma a ko ala sɔnna aw minnu ni ne ye ɲɔgɔn ye n'aw tugura ne kɔ a ko a ye diinɛ in minɛ n bɛ k'a kɛ cogo min na a k'a don a da kɔnɔ k'a tagaju kɛ k'a cin a kana tila aw la ko walahi ni mɔgɔ min ye si sɔrɔ aw la don dɔ la u bɛna silamɛya ye fo a bɛ kɛ sahaba ɲɛna ko a ta tɛ tiɲɛ ye nkalon kɛ kojugu ka silamɛya yɛlɛma ni alakira kumakan de ye sallallahu alaihi wasallam silamɛya kiiri tigɛ ka di kojugu Haidara nana a nana a balimaw fɛ Yanfolila mais Haidara ko k'a fa ko tan ni Yanfolila ka min ye Haidara sɔsɔ k'a fa ko tan a bɛ fɔ o bɛ kɛlɛ o ye kɛlɛtigɛla ye ni ne Haidara ko anw ka so mɛlɛkɛw bɛ jigin ye ni maa min ye ne sɔsɔ o ye kɛlɛtigɛla ye ne m'a fɔ aw ka so ne ko anw ka so nka ni Haidara ko ni Haidara ko ala ko tan o t'a ka so ye bilen dɛ n'i ko ala ko tan ni ala m'a fɔ a bɛ ta ka k'i tigɛ silamɛya kiiri tigɛ ka di kojugu an karamɔgɔw bɛ yan min bɛ ka fɔ o tulo b'a la mais diɲɛ ɲini jɔyɔrɔ ɲini niyɔrɔ ɲini o de ye silamɛya bɔ an bolo pewu ka fɛn wɛrɛ ta min tɛ ala ye o tɛ ne ka kuma ye dɛ kuranɛ de ko ten alhaakum etakaso hatta zurtumul maqabira ni ala kumakan de ko diɲɛ ɲini caya ɲɔgɔn ye ni mobili hakɛ bɛ n bolo n ka foro ka bɔ i ta ye ne bɛ nin ɲɔ bɔrɛ hakɛ sɔrɔ ne bɛ nin malo bɔrɛ hakɛ sɔrɔ ko o caya ɲɔgɔn ye ko a girinna o de kan ko fɔ a ɲinɛna ala kɔ fɔ a taara a ɲɛ yɛlɛ kaburu kɔnɔ nin ye kuranɛ kumakan de ye ne fɛ ka min fɔ u ye alakira ɲininka ko ala y'i ci ni mun ye an karamɔgɔw kunfinw ne n'aw de bɛ baara la nka n'i ye min fɔ a bɛ se karamɔgɔw ma a b'u ɲininka u ɲininka yɔrɔ la Haidara tɛ yen mais ala bɛ yen u ye kira ɲininka ko i nana ni mun ye ala ye mun d'i ma jabbar kira ma seli fɔ yan a ma sun fɔ yan a ma jaga fɔ yan a ma hiji fɔ yan a ko di a ko bu'istu li utammima makarima al akhlaq a ko ne Muhamadu cira ala fɛ ne Muhamadu kɛra kira ye ka na aw adamadenw ma ko ala tɛ foyi fɛ jogo ɲuman kɔ ko n ka na aw dɛmɛ jogo minnu tiɲɛnen don k'a dilan k'a kɛ jogo ɲuman ye ne Muhamadu cikun ye jogo dilanli ye ko ala y'o de di a kana a y'a lajɛ o tuma na anw ka kira ko ale cikun ye jogo dilanli ye o tuma na anw ko an tugun bɛ alakira de kɔ sallallahu alaihi wasallam anw bɛɛ ko an ye silamɛ ye bon n'i kɛra silamɛ ye i bɛ jɛni kɔ kira kira ko a nana jogo dilanli kama bon o tuma na e ka seli e k'o seli in lajɛ tan parce que o de dira ma bi o ko n'i selila dɔrɔn i kɛra silamɛ ye nin de bɛ fan bɛɛ fɛ n'i selila dɔrɔn i kɛra silamɛ ye ko tɔ bɛ ala bolo mais nin ye kuma ɲumanba de ye nin kuma in ka di kojugu mais jɔnni de ko ten fo tigi de ka dɔn mais ka sɔrɔ silamɛya gɛlɛya foyi t'a la o ko anw de ye diinɛ gɛlɛya u y'a gɛlɛya u ye diinɛ gɛlɛya ka diinɛ gɛlɛya diinɛ man gɛlɛn o diinɛ ka nɔgɔ kojugu mais e bolo min ye gɛlɛman ye danbe bann'o na ka sɔrɔ kira ma ci n bɛ fɛ ka mun fɔ ala ko ala m'a fɔ maa si ma a kana furu kɛ ala ko a ye muso kelen furu a ye fila furu a ye saba furu a ye se naani ma n'a dan bɛ a yɛrɛ la ko a bɛ kɛ laadiri
nga ala ko ni dandi yɛrɛ la ko da kelen ma n'i ye fila ta n'i ye kelen tɔɲɔ n b'i jeni jahanama n'a nɔfɛ nin ye kuranɛ de ye nin ye kuranɛ de ye o tuma na sisan aw ni ne y'a faamu ko anw ye diinɛ gɛlɛntigi ye o yɔrɔ de filɛ nin ye ala ko muso furu fɔ 4 nga cɛ ta to a bolo cɛ ta to a bolo kelen ta fila ta saba ta 4 ta mais cɛ ta to a bolo alors ko fo an ka yɛlɛmɛ de k'a fɔ ka a bɛ cɛ yɛrɛ ta minɛ tant que a bɛ astagfirulahi fɔ ko ala bɛ yafa a ma u ye diinɛ yɛlɛmɛ k'a kɛ nin de ye ko fo an k'o de fɔ ne muso e y'o tigɛ e ye astagfirulahi fɔ ala yafara e ma ala ye ne kɔni dɔn yan o tuma na ala t'i maa to yen man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bizalamin lil abid n'i ye ɲuman kɛ i b'a k'i yɛrɛ de n'i ye juguman kɛ i b'a k'i yɛrɛ de ala ko ale kɔni t'i jɔn tɔɲɔ ale t'i maa tɔɲɔ dɛ an tɛna wajuli foyi k'aw ye an bɛ sira dama de yira wajuli banna misiriw cayara an ka sow ye jalamugu ni kɔlɔsi nin bɛ se ka kɛ diinɛ salamu bɛ bila misiri la nin bɛ kogo ta k'i cun walimuso kan olu bɛɛ ye silamɛw ye muso fila bɛ nin kun an yɛrɛ ɲuman na ko baramuso ni galomuso dɔ bilalen don mago t'o la n'o ko mugandiya n bɛ denw ka finingolo bofiningolo safinɛ san k'a ko o tɛ mugan sɔrɔ mais ba kelen bɛ di dɔ ma n'a y'o d'o ma a bɛ tɛmɛ ka taa misiri la mais o tuma na kɔrɔ tɛ silamɛya la wa asilamɛw nin de b'an bolo tan ko an k'an da de nin de kan wa ma ala rasuli illa al balagh foyi tɛ kira ka ci seli kɔ foyi tɛ anw bolo an ye min dɔn an k'a fɔ n'an sera ala ma a bɛna tiɲɛ dɔn nka ala ka fɛn bɛɛ tiɲɛ bɛ kɛnɛ kan min ka di ye o de ka di ye sinon jɛnɛyakɛla yɛrɛ y'a dɔn ale tɛ ka ɲuman kɛ so y'a dɔn ko ale tɛ ka ɲuman kɛ sinjitigɛla y'a dɔn ko ale tɛ ka ɲuman kɛ mais ni karamɔgɔ yɛrɛ y'u jɔ misiri kɔnɔ ala bɛ jurumu bɛɛ yafa ala bɛ jurumu bɛɛ yafa n'i tubira kaban a banna o tuma na jurumu kɔni n'i bɛ seli dɔrɔn a banna a bɛ jɔnni encourager o la anw fɛ Bamakɔ yan a y'a lajɛ i bɛ moto kura san bi ka di i den ma sini sɔgɔma u b'a kun ci k'a minɛ ka taa tilegan teren dere fɛ k'a bɔ o la i yɛrɛ b'i ka mobili kɔnɔ u bɛna marifa jɔ i la ko bɔ o b'i ka mobili ta ka taa mais a ye jamana in lajɛ anw ka kodɔn ni bi cɛ Mali kɔnɔ yan wallahi sous-région fɛn o fɛn bɛ yan jamana o jamana b'an munumunu maliyɛn bɛ diɲɛ jamana bɛɛ la mais ni mɔgɔ fagalaw minɛna dinan jamana na k'u bɔ journal la i bɛ se ka jamana bɛɛ sɔrɔ a la fɔ maliyɛn ye o tuma bilahi i ti maliyɛn sɔrɔ fiyewu ko so mɔgɔ fagalaw minɛna ko maliyɛn yera a la kunu o y'a sɔrɔ misiriw ma caya kan o y'a sɔrɔ diplôme batigiw mana ka bɔ Maga ni Madinɛ k'a sɔrɔ kafiriya tile don silamɛya ma se yan a y'a ka cɛkɔrɔbaw ɲininka bonya tun bɛ anw fɛ nin jamana in kɔnɔ yan danbe tun bɛ yan hɔrɔnya tun bɛ yan du bɛ yen a bɛ ban ka taa u denmuso furu u ba jogo kama du dɔw bɛ yen bɛɛ bɛ fɛ u den ka y'i kunna du yɛrɛ jogo kama o y'a sɔrɔ silamɛya ko ten o tuma na misiri bɛ ka caya halaki ka mɔgɔ faga kɛnɛjala kan
ko ala bi yafa mais ala kira y'a fɔ dɛ sallallahu alaihi wasallam a ko diɲɛ ti wuli fiyewu fo diɲɛ laban karamɔgɔw olu de ka kɛ ala ka diinɛ yɛrɛ tiɲɛbaa ye balawo balawo bɔ diɲɛ na a bɛ bɔ olu de yɔrɔ ko wa a bɛɛ bɛ segin olu ma ni hadisa ye anw y'a kalan kabini an ka dɔgɔ mais billahi an y'a ye bi dɔw bɛ yen bi u bɛ ka mɔgɔw faga de ko silamɛya tɔgɔ o wajuliw bɛ ka kɛ an fɛ Bamakɔ i b'a fɔ gouvernement tɛ Mali kɔnɔ wallahi i b'a fɔ gouvernement tɛ yen kuma dɔw bɛ yen n'a kun mɛn n'i da yan i da bi fara mais o y'i yɛrɛ ni dɔ cɛ mais faso ci kuma i bɛ tile k'a fɔ bi foyi t'a la c'est grave très grave c'est grave c'est grave wajuliw bi kɛ Bamakɔ a ka bon hakili ma ka denmisɛnninw nɛgɛn dɔrɔn k'u su ka kɛ mɔgɔ faga kan ko jihadi mais an y'a kalan a dogolen tɛ silamɛ si la min ye kalan kɛ jakuma kelen kama silamɛ muso dɔ a bɛ seli a bɛ sun a bɛ seli alakira de kɔfɛ sallallahu alaihi wasallam alakira ka misiri kɔnɔ n'i selila alikaba kɔnɔ i bɛ baraji 100 de sɔrɔ n'i selila alakira sallallahu alaihi wasallam ka misiri kɔnɔ i bɛ baraji 1000 sɔrɔ i n'a fɔ n'i ye selifana kelen seli selifana 1000 o de baraji bɛ d'i ma Madinɛ misiri kɔnɔ muso in tun bɛ seli alakira kɔfɛ Madinɛ misiri kɔnɔ seba ye fɔnisere don muso in ye mun kɛ a ye jakuma de siri juru la a ma sɔn ka jakuma fɔni a ka taa dumuni kɛ a ma dumuni di jakuma ma fɔ min nɔgɔ ye jakuma faga kira sallallahu alaihi wasallam n'a ka sahabaw sigilen a girinna ka wuli k'i sigi a ko subhanallah u ko kira ma ko mun kɛra a ko aw ma muso in ka ɲumanya fɔ tan u ko ɔhɔ ko hali ni minɛna sisan n y'a ye jahanama mɛlɛkɛw de bolo u ko kira ma o ɲɛɲini koyi n'o tɛ bɛɛ ye muso in dɔn ni ala ko de ye an b'a dɔn kabini jahiliya tile la a ma jɛnɛya kɛ jɛnɛyakɛla kun tɛ ka na se tuubi tile ma hɔrɔn don kira ye ala ɲininka Jibrila ko kira ma ko a kunna makoya dɔ wɛrɛ kama dɛ ko a ma hinɛ ala ka dafɛn na a ye jakuma bila k'a siri juru la fo kɔngɔ ni minɔgɔ ye jakuma faga ala ko maa o maa ti hinɛ ale yɛrɛ ala ti hinɛ n'a ti yafi ma ko muso taara jahanama na jakuma de kama a y'an karamɔgɔw ɲininka ni u t'a yɔrɔ dɔn o tumana n'an y'a lajɛ anw ka silamɛya diinɛ jakuma kama jakuma bakan mais n'a kun ye jakuma kan tigɛ k'a tobi k'a dun ala kun ti banna mais a y'a tɔɲɔ de k'a siri juru la a ma dumuni d'a ma a m'a to a ka taa dumuni ɲini a yɛrɛ ye ala ko e ti hinɛ o tumana e ti hinɛ kama i ye ne bato o bato kɛ n y'a bɛɛ halaki bon n'o ye jakuma ye o ala bɛ tila ka yamaru di ne ma walima e ma e ka taa dutigi dɔ faga ka bɔ a denninw kɔrɔ ko diinɛ ko kuma a y'a lajɛ mais ala kira ni kafiriw jɛra kira ye tɔn fɔlɔ min sigi Madinɛ a ye tarikuw lajɛ a ye histoire lajɛ tɔn in na a ye tasuma batolaw don a la ka bolisɔnnaw don a la ka kerecɛnw don a la ko Madinɛ tanga tɔn Madinɛ kɔlɔsi tɔn silamɛw b'a la ni jugu nana ko a bɛna bi kerecɛnw kan silamɛw ni bolisɔnnaw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kerecɛnw dɛmɛ ka jugu kɛlɛ o tɔn kira de y'a dilan kafiriw b'a la silamɛw b'a la a ye histoire lajɛ nijira ni kerecɛnw nana ala kira fɛ yen Madinɛ les chrétiens kira y'u bisimila a ka misiri kɔnɔ k'u reçoit Madinɛ misiri kɔnɔ wahayu bɛ jigin yɔrɔ min na a ye karamɔgɔw ɲininka silamɛya ne ye silamɛ o ye ne kungo de ye
e chrétien o yi kungo ye mais an ka maliyɛnya an ka balimaya an ka o baara dɔrɔn ni ne ka seli waati sera n balima chrétienkɛ ne bɛ foli d'i ma ne bɛ taa an ka seli kɛ mais ni n tilal'o la min na n'an bɛ jɛ ka baara min kɛ an b'o kɛ mais jɔnni ta ye tiɲɛ ye ayi e k'i ta kɛ i ka ne to n da la lahara o bɛ ɲɛnabɔ. O kuma na n'a y'a ye jakuma kama mɔgɔ dɔ taara jahanɛmɛ kɔnɔ a y'a lajɛ ne ka dabali jugu dilan n balima dɔ tɔgɔ la ko dɔrɔn a ka foro bɛ ɲɛ dɔrɔn a bɛ wari sɔrɔ dɔrɔn hɛrɛ dɔ b'a la ko n b'a halaki kaburu dɔw falen bɛ o sɛbɛnkuruw ni o dabalikuruw na maa ma ye a kɛra ala ɲɛna o kuma na an sigilen bɛ nin de kan n b'i ta ci o si t'an bali ka taa misiri la n'a fɔra hayi alal fala sali fu ayiwa misiri wele la dɛ a y'a lajɛ nin de dekun b'an kan ko n'i ye ala ta fɔ an b'i fa jabar si ye waatiw de ye Seydina Ali ka kuma de don iza kana la budda min al mauti fa min al aibi an tamuta shabana n'a sɔrɔla wulibali ye saya ye i siranna i ma sira i bi sa Seydina Ali ko cɛ lebu da don kamalen kɔrɔ ka sira saya ɲɛ ka sɔrɔ a bi kɛ hali n'i siranna a b'i sɔrɔ kumana ko i man ka siran bilen a ye n ka kuma ninnu mɛn koyi ala ye min fɔ ala kira sɔrɔ n y'a fɔ aw ɲɛna a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ a hijira siɲɛ kelen de a bɛ hijiko 2 kɛ mais anw bɛ waso n'o ye ko ne ye hijiko 10 de kɛ n ye 20 de kɛ mais hijitigi yɛrɛ ye kelen El Mustafa kelen o hijikɛyɔrɔ la ala ye sɔmi da belebele in na ko a ka waati surunya a ye silamɛw waju ka fɛn bɛɛ f'u ye dɔ nana a yɔrɔ la o ko n bila sira ala ka diinɛ ɲɛfɔ n ye hali n kana nimisa ko hali n kun ka i ɲininka nin na kira ko n b'a bɛɛ f'u ye a tɔ ti to kɔ bilen e ti taa maa si ɲininka jama nana jɛrɛ mɔgɔw kɔni bolo ɲaamɛw de bɛ doni nin document na e k'a bɛɛ fɔ yɔrɔ kelen a ka ca dɛ mɔgɔw hakili la ja man ca kira ko cɛ ma qul amantu billahi summa istaqim ko silamɛya banna mo fila ko silamɛya banna foyi tɛ yen bilen foyi ne ka kuma tɛ dɛ an karamɔgɔw bɛ yan an ka kiiri in tigɛ ka di dɛ Haidara ma fɔ dɛ a b'u bɛɛ ka kitabu la u ka so ta amin ala ko kira ko cogo di ko cɛw n'i dan bɛ ala la a fɔ ko i dalen don ala la n'o sabatira i tilen ko silamɛya banna n'i dan bɛ ala la i tilen silamɛya banna pewu ni nin tilennenya in kun sabatira ko ala ye bonya min di karamɔgɔw ma k'u kun jɔra jɔyɔrɔ la ka baara kɛ n'a ye anw ka jamana kun bi sous région bɛɛ dan bilahi parce que lahara ala b'anw de ɲininka el ulama umana ullahi ala khalqihi wa hum bihim zaim dɔnnibaa minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ ala ko aw de ye ne ka homme de confiance ye kunfinw kan wa lahara karamɔgɔ kelen tɛ siratu tigɛ fo ne ala k'i jɔ i ye mun fɔ a ka dugulamɔgɔw ye i ye mun fɔ a ka misirimɔgɔw ye i ye mun fɔ i ka denbaya ye a y'a lajɛ n'a fɔra ko faamaw bɛ ka tɔɲɔli kɛ ko faamaw bɛ ka faso nafolo dun karamɔgɔw de kan k'a f'u ye a ye pɔsɔni don n'i ye fanda tɔɲɔ ka nafolo cɛ ka k'i kun bilahi bɔmu don
ayi setigi be wo ala setigi ala be masa yeleme bali be na bom mawuli nyena abika duki kofe ay mbo tamaje fitini daw maslama ya puma manchawo ay mo jugu lajaban afaw ye min la kala nyana na baw ko karsa pumbe ni nyoro na mori jugudo ni ya kala droit bi tachen bamana kumbe ni nyoro na koroti babulo ni ya kala droit bi foka siri kube karsa bulo na yi siri droit ti fensoro aye u ka du laje haidara kana kan ku haidara na mi ye chenye abeka du chira billahi wallahi sikatala fiu wallahi na mi ye chenye ala ya be halaki tonyo ni kala bi halaki de kana kan alors fama ya koto law fama ye ala kelen dronde e wati kala de ni wati ke ko manye ini mogo ti ben wa itale ko nafura ko fama karsa de fleni ni faye minda mogo ka o be dangay katika de mayama karamogo de se kanin fo ku to ala ko fe ka fo wa ala bu de me fana amin an bi se waatiw de ma se n'o tɛ bɛɛ y'i ta kɛ o nka min ma se ala ti karaba dɛ tumana n bɛ fɛ a k'a dɔn ala ka tiɲɛ fɔli ala jɛ an bɛ ka min fɔ minnu bɛ k'a lamɛn ani min bɛ k'a fɔ a b'an bɛɛ la mais an sɔnna ka ala ta fɔ a yɛrɛw sɔnna ka ala ta mɛn hali n'a b'a la a bɛ fɔ nin de ma ala ka tiɲɛ o tumana ja ala ka tiɲɛ fɔli o ti mɔgɔw ban mɔgɔ la ala ka tiɲɛ fɔli ti mɔgɔw ban mɔgɔ la n'o tɛ mun don min ma da anw kan diɲɛ kɔnɔ yan ka mɔgɔw sara an nenini kama o sira si dɔ ye o n'i bɛ fɛ ka mɔgɔ min bɔ yen diɲɛ kɔnɔ o fana ye taa sira dɔ de ko a y'a mangoya mais olu m'a dɔn ko mandiya ye ala de ta ye jɔn ta tɛ kumana an bɛ fɛ ka min fɔ aw ɲɛna a b'a janto o la silamɛya bɛ bɛn fɛn fila de ma wallahi ni kelen y'a fɛn o fɛn jɛ a bɛ tiɲɛ a fɔlɔ ko ala bato a filanan ala labato aha ala bato kɔrɔ ye di seli sun jaga bɔ i ka hiji a bɛ fɔ olu ma ko ala bato ɛlɛ ibadatu ala labato u b'a fɔ o ma ko ɛtɔatu ko e sɔnna ka seli i sɔnna ka seli i ye jaga bɔ ka hiji ko bɔ walimuso to a tigi bolo kana wali nafolo détourner dabalijugu dabila sa i ka sinji tugu nin fila de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ silamɛya ye ni kelen ye nin fɛn o fɛn jɛ silamɛya banna seli kɔrɔ tɛ a bɛ minɛ o ayi n bɛ kuranɛ aya dɔ d'i ma suratu maida aya 31 na i bɛ yen lajɛ ala ko innama yataqabbalillahu minal muttaqin ko a k'a dɔn ni ala ti maa si ka bato minɛ aw la fo minnu ziranna ni ala ye k'an ka dan bonya nin tɛ seko ka kuma ye dɛ a ka alimami ye min fɔ o tɛ nin ye dɛ nin ye ala de kumakan ye ko ne ti maa si ka bato minɛ aw la fo minnu ziranna ye dabalijugukɛla k'i b'i balimakɛ denw ta tiɲɛ o siranna ala ɲɛ dabalijugukɛla taa nin don kaburu la i sina muso furu bi sa o morikɛ siranna ala ɲɛ faama faso nafolo dunan o bɛ misiri kɔnɔ o siranna ala ɲɛ cɛ min gɛn tɛ laadiriya muso fila ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ dɔ tɔɲɔ dɔ ni ɲɛji don wari bɛ kɛ ka dɔ deli o fana bɛ misiri kɔnɔ o siranna ala ɲɛ kɛnɛ kan k'o dama de don ala k'an dɛmɛ silamɛya in ka nɔgɔ kojugu i seko ye seli min ye o kɛ i seko ye sun min ye i seko ye nafila min ye o kɛ
mais min ka gɛlɛn nin bɛɛ ye n'o ye kira yɛrɛ ci kun ye ko an ka balo hɛrɛ la dɔ kana dɔ tɔɲɔ silamɛya nana nin de kama tant que i ma bɔ baganya kɔnɔ i tɛ se ka kɛ silamɛ ye maa o maa bɛ baganya kɔnɔ i tɛ wele silamɛ baganya ye mun ye n'i ye faliw bila yan sisan walima sagaw ka dumuni duman d'u ma saga min bɛ se tɔw la ale kelen de b'a ta ka tɔw gosi ka bɔ yen k'i jɔ n'a ye parce que olu ta ye plus fort ko de ye setigi de b'a kɛ a ta a bɛ fɔ o de ma baganya mais ala ko la n ye hakili di adamaden ma pour que k'a bɔ baganya kɔnɔ a ka ɲuman ni juguman dɔn ni hɛrɛ nana a k'a ta ta a ka mɔgɔw ta t'u bolo comme bagan t'o dɔn mais hakilitigi b'o dɔn o tuma na ala ko muso furu mais cɛ muso to yen nafolo ɲini nka walita to yen o tuma na ni nin faamu na i bɛ bɔ baganya kɔnɔ ta i bɛ mɔgɔ dɔ ye wari b'a bolo e bɛ s'a la i bɛ se k'a gosi k'a faga k'a ka nafolo ta mais e ka diinɛ ko non ko kana mɔgɔ tɔɲɔ o tuma na i bɛ bɔ baganya de kɔnɔ pour que ka kɛ silamɛ ye mais hali bi plus fort de ta ye tiɲɛ ye o bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la olu ma bɔ baganya kɔnɔ fɔlɔ silamɛya nana tɔɲɔli kana kɛ ka danw sigi mɔgɔ c'est-à-dire fɛn ɲɛ ma fɔ mɔgɔw ye koyi kira ko ale cira jogo dilanli de kama mais seli lajɛ kɛlɛ kɛn bɛ o de nɔfɛ n'i ma seli i ye kafiri ye oui c'est vrai mɔgɔ ka kan ka seli mais yala seli yɛrɛ ditɔ ala fɛ a ko di n kan tɛ i ka seko ka kuma ma yan dɛ selitigi ala ko aqimu solata inna solata tanha anil fahsha'i wal munkar nga ya faraka ko wala zikrullahi akbar wallahu alimun bima tasnaun haidara e y'a faamu kosɛbɛ seli ala ko a ye seli a k'a dɔn n'a selila seli b'aw dɛmɛ k'aw jogo dilan fɛn minnu ye haramu ye seli b'a b'o la hali haramu ba tɛ min ye n'a bɛ fɔ ko a kɔnnen don ala ko seli b'aw dɛmɛ k'a bɔ nin bɛɛ la o tuma na ja seli bɛ silamɛ de dɛmɛ k'a jogo ɲɛ ala de ko ten mais seli yɛrɛ tɛ silamɛya ye dɛ seli bɛ silamɛya de kɔnɔ a ye figutigiw ɲininka kɛ farayidu sɔlati fɛn min silamɛya bɛ seli bɛ wajibiya mɔgɔ ka kuma min surutu wujubi sɔlati seli wajibiyali sharti a ye figiw lajɛ a fɔlɔ fɔlɔ ɛli islam ko fɔ a ka sɔrɔ i ye silamɛ ye fɔlɔ yanni seli ka wajibi ye kan tumana ja silamɛya ye seli kɔ o tumana seli dira an ma ko a b'an dɛmɛ de k'an jogo ɲɛ accessoire de don o tumana an bɛ min fɔ a ye yan a y'a janto min na fɛn fila in don ala dɔnni ala batoli ani ala labatoli ala bɛ hinɛ diɲɛ bɛɛ la hinɛ kama n y'a fɔ i ye kɔsa in na jɔn dɔ bɛ yen a b'a makɛ ka foro la n y'a fɔ i ye sirikɛ fɔnisere dɔ nana bɛɛ bɛ ka sirikɛ in jalaki ko fɔnisere don kojugu mɔgɔw b'a jalaki ko fɔnisere don kojugu a n'a ka jama nana jigin jardin dɔ la k'u da jiri kɔrɔ u b'u lafiya u ɲɛ bɛ jɔn finman dɔ la a sigilen don dumunikɛ waati sera a y'a ka dumuni ta ko a bɛna dumuni kɛ wulu dɔ nana jɔ wulu nalen y'a jɔ a ye dumuni dɔ ta a y'a di wulu ma wulu y'o dun wulu tilala k'a ɲɛsin a ma a ye dɔ wɛrɛ ta ka di wulu ma wulu y'o dun wulu y'i ɲɛsin a ma a y'a tɔ yɛrɛ ta ka sigi wulu kɔrɔ wulu y'a bɛɛ dun karamɔgɔkɛ sigilen ɲɛ bɛ jɔnkɛ ni wulu la a ye jɔnkɛ in wele ko a kana yan nana a ko nin ye ka wulu ye wa a ko ayi a ko jɛni tɛ don a ko wulu tɛ anw ka jamana in na yan n'i ye wulu ye yan dɔrɔn a tununnen don
ako ye mun d'a ma a ko n ye n ka tilelafana de d'a ma a ko dɔ wɛrɛ b'e bolo a ko ayi a ko n'i ye wulu ye yan a tununnen de don n'i y'a sin dɔ ye maa na a tɛ maa min dɔn kɔngɔ de don o la ne y'a dɔn a degunnen don ne ye n ka tilelafana d'a ma ko mɛ ko e bɛ tile cogo di a ko ne bɛ tile kɔngɔ na a y'a ka mɔgɔw wele a ko ne ye fonisire ko nin jɔn ye fonisire ye ka tɛmɛ ne kan dɛ ko i makɛ bɛ yen ko ɔhɔ a ye ci bila ka jɔnkɛ in makɛ wele ka na a bɛ foro min na baaradenya la k'a bɛɛ san makɛ fɛ k'a di jɔnkɛ ma k'a hɔrɔnya a y'o sɔrɔ mun fɛ ko a ye dumuni di wulu ma fonisireya ka hinɛ maa o maa bɛ hinɛ ala bɛ hinɛ i la bilahi a y'a janto nin yɔrɔ ninnu na dɛ silamɛya tiɲɛna an fɛ yan bangebaa bonya tɛ yen bilen karamɔgɔ bonya tɛ yen bilen dugutigi bonya tɛ yen bilen dutigi bonya tɛ yen bilen an ka jamana ninnu kɔnɔ yan ni dugutigi ko min hali ni nkalon don duguden bɛɛ tun bɛ sa a nɔfɛ o y'a sɔrɔ hɔrɔnya ni danbe bɛ yen n'i minɛna sonyɛni na dugu o dugu la fo k'i sa maa den tɛ furu i ma ye mais plus dɔ bɛ fara misiri kan don o don misiri bɛ caya mɔgɔ fagala ni dɔrɔgutala bɛ caya karamɔgɔw fana bɛ mikoro minɛ ala de y'a fɔ masa ye wa parce que a ma k'u la o mɔgɔ ala de y'a fɔ masa ye mɔgɔ bɛɛ jigi dalen bɛ ala ka yafa kan ni ala ka yafa tɛ kisi tɛ o mais ni alimami min kan bɛ ko ala ye yafa masa ye wajulikɛla morikɛ min kan bɛ ko ala bɛ yafa wa parce que dekun bɛ dɔ de kan ale bɛ k'a fɔ o de la a ma se ale ma alimami muso ni misiri selila dɔ ye a muso tigɛ ni alimami murusala ko alimami sabali dɔɔni dɔɔni don ala ye yafa masa ye an bɛ kuma a fɛ maa o maa mana o fɔ alimami ye fo k'i sa n'i ma fa n'i fa a ti sɔn ala ye yafa masa ye nka ale ti sɔn dɛ mɛ anw daw b'u bolo ko ala de bɛ yafa ayiwa i k'a dɔn hali n'an sira yan fo ka dugu jaabi bɛɛ ma walahi nin ye kanu kɛnɛ de ye bon an kun da tɛ fɛ ka se o ma su in na mun na baya a bɛ kuranɛ de la suratu mumtahin aya 12 y'a dɔn o tɛ Haidara ka kuma ye ala kira sɔlɔlɔ silam maga minɛ don kira y'a sigi sɔgɔma fɔ lazara a ti maa fila minɛ ɲɔgɔn fɛ bɛɛ bɛna kelen kelen ka na layidu 6 ta a ye Bukhari lajɛ a ye Muslimu lajɛ a ye Abu Dawudu lajɛ a ye Tirmizi lajɛ a ye Ibnu Maja lajɛ a ye Sunan Nasa'i lajɛ a ye Tawarikhul Islamiya bɛɛ lajɛ kira ko ni mɔgɔ min mago bɛ alijinɛ na ko o kana nin layidu 6 in ta n'i y'a dafa ni Muhamadu bɛ alijinɛ garanti ye a ye ni kitabu in bɛɛ lajɛ n'a t'a la mais o de kɛra n'i y'o fɔ bi dɔrɔn u bɛ bere t'a fɛ o silamɛya don kan tɛ nkalon don mais a y'a lajɛ baya ye mun ye n t'i fila fara ala kan n'i ko ne t'i fila fara ala kan maa o maa mana fila fara ala kan i kafirlama bi sa ala yɛrɛ de y'a fɔ a filanan baya filanan ko n t'i sonyɛli kɛ Mali bɛ dingɛ jumɛn in kɔnɔ bi faamaw ka sonyɛli tɛ wa n'a bɛɛ kɛra laadiriya la ɲansɔrɔ an ma bɔ nin dingɛ in kɔnɔ maa kelen mana mɔgɔ 100 ni yɔrɔ dun sɛgɛn bɛ ban o jamana na ko n t'i sonyɛli kɛ baya filanan kuranɛ fɛ ko n t'i sonyɛli kɛ bon a y'a lajɛ ni sonyɛli dabilala nin dugu in kɔnɔ bi Yanfolila ya dugudenw de ye hɛrɛ sɔrɔ wa u ma hɛrɛ sɔrɔ kumana silamɛya b'an su ka kɛ ɲuman de kan mais karamɔgɔw ko pɛtu komi a bɔra Haidara kɔni da kaban a ye ban na hali ni ala ko ten hali n'an ka hɛrɛ don an tɛ ka tiɲɛ sara a y'a lajɛ hɛrɛ da tɛ sonyɛni dabilala u ka dugu la a sabanan n t'i jɛnɛya kɛ denw tɛ hinɛ bangebaaw la bi mais n'i y'a sɛgɛsɛgɛ a caman t'a fa den ye dɛ furu den ka ca cɛkɔrɔba den ye
a sɔrɔla furu kɔnɔ ani cɛkɔrɔba den don kelen tɛ dɛ ala ko k'a ye layidu di k'a ti jɛnɛya kɛ ko n'a bɛ kɛ silamɛ k'a ye layidu di k'a ti jɛnɛya kɛ ni jɛnɛya dabilala lafiya mana ne muso na to n bolo waliden tɛna wolo ne ka so ko di kulubalikɛ i denw na kɛ kulubaliw ye o na tu i bolo ye mais ni jɛnɛya ma dabila a ma ɲi dɛ o tuma na ala ko layidu di ko i ti jɛnɛya kɛ kuranɛ de bɛ k'a fɔ kuranɛ min tugulen b'o la ko layidu di ko n ti n den faga bon ni ko n ti n den faga anw fɛ yan o b'anw kabakoya dɔɔni mais a k'a dɔn makan alakira sɔlɔlahu alayhi wa sallam a somɔgɔw makankaw n'u tun ye den sɔrɔ ni den kɛra muso ye u sɔn bi ja kuranɛ ko ten ko u b'a muɲu kɔnɔ ten ka sɔrɔ u sɔn jalen don ko muso jiginna den kɛra muso ye u b'a to fɔ den ka se san 7 san 8 u bɛ sɔrɔ k'a nɛgɛn ka taa kungo kɔnɔ ka taa dingɛ sen ka den fila kɔnɔ k'a gɛrɛ a da la ko denmuso wolo ti mago ɲɛ u tun bɛ denmusow ɲɛnama de don kuranɛ de y'o fɔ izalima udati su'ilati bi ayyi zanbin qutilat ko lahara don den minnu ɲɛnama donna bangebaaw fɛ dingɛ kɔnɔ ni ala b'u ɲininka i ye mun k'u la o tuma na silamɛya ko i b'a fɔ ko i t'i den faga n'i bɛ kɛ silamɛ ye a duurunan i bɛ layidu di ko n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ o tuma silamɛya daminɛ kuma don gɛlɛya bɛ yen muso dɔw bɛ yen u bɛ tulo kɛ kafiriw fɛ u kɔnɔ jilama u bɛna furu silamɛw ma k'u donna silamɛya la silamɛkɛ b'u furu k'a sɔrɔ u kɔnɔ jilama don maa t'a dɔn k'u kɔnɔma don parce que kɔnɔ daminɛ kuma don ɔ tuma na ko o de ye namara ye sen kɔrɔ ko i bɛ layidu di ko i ti namara k'i sen kɔrɔ mais bolo kɔrɔ namara o namara diɲɛ kɔnɔ o bɛɛ ye bolo kɔrɔ ye tuma i bɛ layidu di ko n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n bolo kɔrɔ i bɛ sɔrɔ k'a dafa ni 6 jumɛn ko labɛnnen don ni alakira muhamadu sɔlɔlahu alayhi wa sallam n'a ye ne bila baara ɲuman fɛn o fɛn na n b'a kɛ mais aw ka nin layidu 6 in lajɛ tan c'est-à-dire hali ni nin kun ye kafiriw ta ye silamɛw kun kan ka nin singa kafiriw fɛ k'u mago ɲana ni silamɛw fana ta don kafiriw ka kan ka nin singa silamɛw fɛ nin kun singanen don fɔlɔw o de la n ko a ka cɛkɔrɔbaw ɲininka a ye cɛkɔrɔbaw ɲininka anw ka jamana in kɔnɔ yan danbe kun bɛ yan jɛnɛya kun ma kɛ tiga saradalen ye ta bɛɛ bi dɔ cɛ non bilahi i fa tɛ dɛ maa o maa n'i fa ye fila ye i ti sɔn o ka hali n'a ka tɔnbogotigi jɔlen sɔrɔ kare kɔnɔ tɔnbogotigi kun bɛ yen jɛnɛya kun tɛ dɛ an ka tɔnbogotigi don ni ɲɛnajɛ sera o npogotigininw de bɛna ka na u ka musɔrɔ kɛ ka cɛ ɲɛ i dɔnkɛtɔ k'i ɲɛ salo n'o kɛra o ye kodumanba ye cɛ ti dasi sɔrɔ o la bon dɔw b'u ka musɔrɔ yɛrɛ ta dɔrɔn k'a fili i kan na a banna nin de kun ye an ka ko ye fɔlɔ a ye ɲininkali kɛ bani jɛnɛya kun tɛ yen mais kasi ka n'a yɛlɛmɛ ten mais a yɛlɛmɛcogo yɛrɛ ma ɲɛ fo bamananw ka kɔmɔtu tigɛlen jarakɛ ka kɔmɔ minɛnen k'a ka boli minɛ olu minnu k'u ti jɛnɛya kɛ ko u ta tɛ tiɲɛ ye k'u ka kɔmɔ ni boli bila o y'o bila an nana an ka misiri jɔ ni ko tilala ka na bɔ olu ɲɛna olu banna min ma ala mɔgɔw de bɛ ka k'o kɛ n'a m'an farati an n'a f'u ka segin u ka kɔrɔlenw ma dɛ a lajɛ a ye bamananw ɲininka bamananden min kun bɛ ta ka boli sɔn a bɛ kɛ maaden ye kabini ala k'a da a ma jɛnɛya kɛ maa o maa ye jɛnɛya kɛ n'i ye boli sɔn a ti minɛ a ye bamananw ɲininka alors mais an ka misiri plus misiri bi caya bɛɛ bi labila min ka di y'a kɛ ala bi yafa nin baya 6 in kira ko n'i y'a ta n'i y'a dafa i ti jeni mais u ye kira ɲininka dɛ a bɛ Bukhari la tan de a bɛ Muslimu na tan a bɛ Abu Dawudu la tan a bɛ Tirmizi la tan a bɛ Ibnu Maja la tan u ye kira ɲininka ko bon n'an ye layidu 6 in ta ni dɔ cɛnna an bolo dun
parce que a b'a la n ti jɛnɛya kɛ n ti suɲɛli kɛ n ti nin kɛ n ti nin kɛ diɲɛ do ka ca ni setanɛ sera an na an borokotora ka dɔ tiɲɛ an na dun kira ko n'i ye min tiɲɛ o hakɛ bɛ k'i la o y'a sɔrɔ sariya bɛ yen n'i ye suɲɛni kɛ i bolo bɛ tigɛ n'i ye jɛnɛya kɛ n'i ye muusinu ye c'est-à-dire i delila ka furu kɛ sariya la i b'i faga mais n'i ye muso gana ye ou bien cɛ gana gɛnya kɛmɛ bɛ k'i la ko n'i y'a dɔ tiɲɛ ko a hakɛ bɛ k'i la o ko kira ma n'a dɔ tiɲɛn'i bolo supposons ne ye jɛnɛya kɛ n ma sɔn ka na sariya ka bɔ n na n ma sɔn maa k'a dɔn n yɛrɛ n ye n da de n yɛrɛ kan ka sɔrɔ n ye nin layidu in da k'o bɛ kɛ cogo di a bɛɛ de walanwalalen don kitaabu kɔnɔ tan kira ko o bɛ kɛ cogo min na dɛ n'i ma sɔn ka n'i yɛrɛ kofɔ ko i ka ko bɛ ala bolo n'a ye ala ja a na yafa i ma n'a ma ja yɛrɛ i ka kan ni min ye a n'o da i kan nin ye kira ka kuma ye sallallahu alaihi wa sallam bukhariyu kɔnɔ muslimu kɔnɔ abu dawudu kɔnɔ tirmizi kɔnɔ ibnu maja kɔnɔ sunan nasayi kɔnɔ nin ye ko ni min y'a kɛ ni dɔ tiɲɛna ni min m'a kɛ dun o kuma yɛrɛ tɛ yen o nin ye minnu y'a kɛ k'a dafa walima minnu y'a kɛ dɔ tiɲɛniw bolo nka minnu m'a kɛ dun olu tɔgɔ ma fɔ a la dɛ o tuma na min don nin bɛ diɲɛ de dilan Haidara ka diɲɛ dilansira tɛ dɛ ala de y'a fɔ o tuma na an ka fara ɲɔgɔn kan an ka nin layidu in ta ala ɲɛ kɔrɔ kira ko ni dɔ tiɲɛn'i bolo o bɛ sara i la ko nka n'i da di i yɛrɛ kan i ka ko bɛ ala bolo n'a y'a ja n'a yafa n'a ma ja n'i ye min sɔrɔ yɛrɛ i n'o ye nka o ka kusa layidu t'e bolo ka se ala ma e kuma bɛ koya dɛ ala bɛ ne don a fɛ a ma nɔgɔn dɛ dɔw jatigɛlen don fɛntigiw ta t'u bolo an ka kun n'an da ye o dama de don gɛlɛya yɔrɔ in ye nin dama de ye ɲɔtɛ gɛlɛya t'a la ayiwa an ka tɛmɛ a fɛ a fɔlɔ n ti fila fara ala kan n ti fila fara ala kan n ti suɲɛli kɛ n ti jɛnɛya kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n ta kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala k'an n'aw dɛmɛ ala k'an s'a kɔrɔ assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh n baden alisilamɛw an bɛ foli kɛ wasurunka bɛɛ lajɛlen bisu na an sawale an kunkɔrɔtalen n'an ka sherifu ye alhamdulillah k'a fɔ ala ma ko a barika alhamdulillah o tuma an bɛ hakɛto ɲini yanni kuma ka daminɛ kuma jantan da an sawalen don an ka sayidi a kɛ sigi nin tabali kan an kɔfɛ bisu in na sababu dɔ y'o kɛ wula in lamagaw sen fɛ ka sababu kɛ ale yɛrɛ ka nali ye ni nɔrɔ donna dugu kɔnɔ a bɛ lamaga o tuma an ka denmisɛn dɔ tuntunna mɛ dugawu jabira an bɛna waati min na sisan a yera o tuma an b'o foli kɛ sherifu ye o foli kɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen o tun y'an dusukun canbo dɔɔni o de y'a sigi tabali in kan an kɔfɛ n'o tɛ o t'an ka ladabu ye anw de bɛna kɛnɛ labɛn ale ka na an sɔrɔ yan jamana sigilen b'o de kan n'o ye leader b'o de kan ka ɲɛmɔgɔ dɔ ɲɛmɔgɔ ye k'a labato o tuma ala k'an to o kan jamana ni ala k'a to o kan o tuma an bɛ foli di silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ayiwa fɛn min kɛra nin ye ɲina wasolon jamana garijɛgɛ ye an b'a fɔ ko ala ni ce ka ala barika da ka ala kɛra waleɲuman don sallallahu alaihi wa sallam sabu ale de ye ayiwa sherifu don an garijɛgɛ la ka anw n'a bɛ waati kelen ma k'o k'an ye dalilu ye alikiyama jɔ don alhamdulillah an b'a ɲini ala fɛ o hɔrɔma ala k'o kɛ k'an don alijanna kɔnɔ amin o tuma an bɛ foli k'a ye ala k'an mɛn an bolo amin sija masaban de ta don wallahi
kɛnɛya ye ala de ta ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka kalifa an ma amin Allah ya rabbal alamin san caman a kɛnɛ ka wuli ka an yɛrɛ kɛnɛ sɔrɔ yan ala k'o kɛ san caman a kɛnɛ ka an kɛnɛ wele an ka taa lamɛn Bamakɔ an b'a ɲini ala fɛ ala k'o kɛ amin ka nin kɛ sira bɔlen ye min bɛ jamana ni kunkɔrɔta ala k'o kɛ amin amin jamana nin den kan ka ala tanu bi ka ala barika da wallahi kuma min tun bɛ fɔ kunu woni bi tɛ kelen ye an bɛ ala fo k'a barika da k'a dɔn k'a fɔ an n'an karamɔgɔ bɛ sigi yɔrɔ kelen nin cogo nin na wasolon dugukolo kɔ kan ka satan Yanfolila dugu kɔnɔ ala ni ce an t'a fɔ k'a tɛ tɛgɛ mɛ ala ni ce barika o tuma an bɛ hakɛto ɲini an b'an kun taga sugira nin yɔrɔ la wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Ayiwa u ye dugawu ɲininaw ka dugawu ɲini fɔ an ye dugawu in ninnu an b'a kɛ wa a bɛ minɛ fana mɛ a ti minɛ Haidara kama dɛ a bɛ minɛ aw de kama munna parce que ala de tɔgɔ ye tiɲɛ maa o maa kɛra tiɲɛ fɛ wallahi ala b'i fɛ mɔgɔ dɔ bɛ kɛ tiɲɛ fɛ k'a sɔrɔ i tɛ se k'a labaara fɔlɔ i yɛrɛ b'a dɔn nin jogo in bɛ ne na vraiment ne tɛ se ka nin ko in kɛ fɔlɔ mɛ n zɔnnen don a ma n dan b'a la wallahi ala b'i dɛmɛ don dɔ la i b'a kɛ o la nin jama in bɛɛ ye o de ka bɔ a ka sow kɔnɔ sanji la ni sɛgɛn in na ala t'an to gansan an bɛ dugawu min kɛ ala b'a minɛ bilahi sabu a kɛra ale ala kama ni mɔriw don mɔribaw don sisan o bɛ ɲɛ o parce que olu bɛ sɛbɛnw ni nasiw d'a ma a bɛ kɛ waritigi ye walima u b'a dɔn alijinɛ yɛrɛ la mɛ garibujala an ko ala ko tan de aw nana o de nɔfɛ wallahi ala bɛ sɔn mɔgɔ minnu y'u ka hamiw fɔ minnu ye dugawu ɲiniw kɛ minnu y'u ka hamiw fɔ ni ala sɔnna a ka wasolonga bɛna dakurunya 2 fɔ an bɛ jɛ ka dugawu kɛ komi ale y'a ka wasolonga ye yan ayiwa olu de cɛsirila ko fɔ an ka na ala dun sɔnna an nana nka ni ala sɔnna a bɛ dugawu kɛ ni si janyana a ti to nin ma ni ala sɔnna. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ma ka bonya tunu wa illa ale kumalen kɔ foyi tɛ anw fɛ yan nɛnɛ ko n bɛ kuma yan a ma nɔgɔ ma nka wasolongaw an kɔrɔla n'ala sɔnna karamɔgɔ ye min fɔ a ka so bi jɔ a bɛ kɛ etazi ye o tuma karamɔgɔ ye layidu dafa an yɛrɛw k'an jirɔja an fana ka layidu dafa o tuma sira yira la an yɛrɛ la kuma tɛ ne fɛ karamɔgɔ an b'i fo k'i barika da ale ye ni mɛnɛmɛnɛ mana jɛ e b'o ka bonya bila a nɔ la o ye nin de ye n tɛ ne ka mun bɛ yan foyi n cɛ a barika aw nana diɲɛ kisili kama ka bɛɛ ka bonya yira ka tila ka bɛɛ dama kɛɲɛ e y'o baara de yira an na wasalamu alaikum. Ayiwa o tuma na a bɛ ŋaniyaw siri an bɛ fɛn o fɛn bɛ min na ala de y'a bɛɛ dilanba ye ala k'a dilan ye wasolo ala ka lafiya don a kɔnɔ wasolo ala ka lafiya don a kɔnɔ a bɛ min fɛ hɛrɛ la ala k'o d'aw ma a bɛ sira tɔɔrɔ o tɔɔrɔ ɲɛ ala ka don an n'a cɛ ala ka n'aw wasa ala ka n'aw kɔrɔta ala ka hami ninnu dilan an ka jamana ala k'a kɔlɔsi mali ala k'a kisi ala ka mali tanga ala ka don an n'a jugu bɛɛ cɛ ala ka don an n'an juguw cɛ ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا انزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين يا الله يا الله يا فرد يا صمد يا وتر يا قاضي الحاجات يا مفرج الهموم فرج همنا واشف غمنا برحمتك يا ارحم الراحمين صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. alhamdulillahi rabbil alamin an badenw ne de tun ye Cherif Madani HAIDARA ye wasolon faba la Yanfolila juillet kalo tile 23 san 2016 ka deli ala fɛ san o san Cherif Madani HAIDARA a kɛnɛkɛti sen jɔ wasolongaw la ala k'o latigɛ an ma ka o sew nɔgɔya a donna wasolon kɔnɔ ka hɛrɛ minnu sɔrɔ ye ala k'o jidi a donna ka tɔɔrɔ minnu sɔrɔ ye ala k'o bɛɛ lajɛlen ban cɛ bɛɛ ni kelenya k'o don mali yɛrɛ kɔnɔ a k'an bɛɛ sigida wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. Haidara donga ka fuzani sanu